soniko adu kunyi aywa assalamu alaikum kodi toron tanya basin tano aywa jaka jaketa basin kenti bamara mude ken wisen genyane ye mais qui faut mara kandi ayi ça fait amabala naunga chefene sa no ne mi mara ka foli mi otedi ayi oteni no ne mi mo de ko karengo aisa c'est ça ne mara ne e fo folo ya famia ele bari ni sa ko karengo ko somo bedi voilà ya famia ne wa fe ngo ayo mo ma jon bane ma jon bane biejuma ye agarabu dokun dona so herema do orele ambi alain tanu halamu ka wala ni man do ala ni che ale mi sora ka an sigi kene ka yan be ala ka bira an na jere ma fle ne ma nyine sungalo kle safuru le ato kle tambo folo le ay unta jatu kle sigi dia ambi ta fele ni bi te kle sigi bi kle konta ye kara de be ko ngunda jati amuni sube ko bi te kle tai ega dogo la meli kapi tambo filla kapi awala na se ni te ka jati ko ye ni te ka jati kama le finale sawade ya gwele finale be kata kile finale ba nga me sungalo la kama ko te de kole ni ikado ame do ke minu sunye do awo ya rabbi ala ka suntege musaka no ya rabbi ala ka ikado demba ta fanga di demba tigi bela jelema ami asira tam télévision sans faire ni oyele kama de ikado ame foli dem na nyama ya sola awo ka dem na ikado nyama foga na bla nila awo ame foli di bema ka dem na nyama la foga na bla nila ne nanya dem na nyama la kana bla nila o komo e midi je fene komo de kamale kuna folo mamolo ne de komo dama la to bendo komo aga kuna folo no mesra di ma e ka sele ko melebo kamale mi mana gampara ko dili ma no maladri yakono mi ko mai fawa wari mo be fawa zabala de serengene alo kamale fajiri amedu akono abenye kamale biye juma fulu kele kofe anike ka yira kanubani la fasabo la ko man na kunga fzayire chiru abogari sirige sanugondele menga fiye yafo amina ababulu oye chenga amina abe kono kamale bo okene kai ninte sigatala fasiridi ba ko biwulika jo kono ako jongo ala kwanga tege sebe korodesi anga finitigu ku ako barsani ni ya wulika jo ta kalaje ako ambe buguni ale marabolo law yoro mi menna be fa mo ko zanje bugu ani faneme abogari sirige sanugo mi ngoni anga sabarabatugu wuluma fini tabaw jongo ala ku yi waliya doke mina kangare asabakoro golara bismillah fasir de bago kangare gola konin dara bamanci wale tigilama oye sawu ako barsani ni allaje ako anga fini tugu ga kuna funi jari yoro mimbe na be fama direction de l'information et des relations publiques des armées dakurunya kele diripa bismillah fasir de bago diripa nyema bora ninga korofo sangala manci ka jira ka fo février kalo ale kile mugani saba samba fla ani mugani woro ako buguni marabolo mimbe ni oye zanje bugu ani faneme fasiri de baka pumala ako jongo ala kwa jira la ka fo dugudo mve aka ja kuna funu ndi tugo ya yira ka fo ko majugu ko ni chama de yira moto nu sanve fasiri de baka pumala wati mina adona ku ko ni menga yala ako ni dugu ko fole no ula moto sa fe ko jongo ala kwa jamakulu kuda ngabo bismillah ba ka pumala ako ngawuli ga joko ni ngera anga finitugu fe mi ngoni ye ni majugu nunu ye ka do nga fo jongo ala kuna fo ni mindira yala kuna fo ni sebe koro jeme wa fasiri ba ko wati mina ulu ko ni nana
fana jɛya i ko dɔri tigɛ a ko o waati kelen an ka finitigiw fana ma ko bila dagirinda la koyi min y'an ka sabarabatigiw ye wa kamalen k'u de don ne filɛ kɛlɛkɛ pankulu kɔni kɔnɔ a ko nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ni o ye Zanjɛbugu ye a jɔnko ala ni ka taa se Bamanci wale tigilamaw ma Fasiridi Ba ko waati min na u ɲɛ kɔni dara ɲɔgɔn kan a min Abubakar Seleke Sanogo yan yɔrɔ ni ka timini yen yo a ko barisa ni mugu kɔni ko nkan ko gasira kamalen an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ an ka kɛlɛkɛ pankulu kɔnɔ u bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mugu kan ye Fasiridi Ba ko o siratigɛw kan a nana ye k'a dɔn k'a fɔ jɔnko ala Bamanci wale tigilama maa caman ko an ka finitigiw ye olu ni kɛnɛw karaba Fasiridi Ba ko o ma k'a bannen koyi a ko wa siraden wɛrɛ bɛ yen ni o ye RN7 ye Fasiridi Ba ko o don kelen fana na kokuratu min ye RN7 ye ale siradenw ni ɲɔgɔn cɛ k'u nana ye k'a dɔn k'a fɔ jɔnko ala k'o fana ye Bamanci wale tigilamaw fana ye dugula dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Fanɛmɛ Fasiridi Ba ko waati min na o fana nana dɔn an ka finitigiw fɛ komale k'u ye mugu ka a jɔsɔ u kan ha jɔnko ala ka mugujugu damancila k'o bila maajugu kan Fasiridi Ba ka kuma la a ko hali bi ale sini Abubakar Seleke Sanogo ko min kɔni ye Bamanci wale tigilamaw ye wa ko an ka finitigiw kɔni ye dan caman kari u la Buguni ale marabolo kɔnɔ koyi a ko ni kun y'a gurupu ta k'a lajɛ n'o ye nin maajugu ka nin gurupu fila faralen ɲɔgɔn kan a kamalen k'u tun bɛ fɛ ka taa ɲɔgɔn ye ni ka taa dalajɛ ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye a kamalen k'olu yɛlɛnka o de bɛ bin fɔ Fasiridi Ba ko an ka finitigiw kɔni ye dankari u ka wulikajɔ jugu ninnu na a ko wa o tɛmɛnen kɔfɛ dɛ a ko min y'an ka finitigiw ye k'u tolen de filɛ yaala yaala la kokuratu ka taa ye k'a dɔn k'a fɔ maajugu maa sugudɔnba do faso janfadenw u la mobili dɔ jɔn bɛ jirisu dɔ jukɔrɔ ye a kamalen ko yiri ko a kun sɛbɛkɔrɔ dibi bɛ Fasiridi Ba ko pick-up waati min na an ka finitigiw taara jɔlen sɔrɔ kamalen olu kɔni y'a dɔ ni ka na rɔjɛ k'a dɔn k'a fɔ a marifa kɔni caman de bɛ nin mobili kofɔlen kɔnɔ ani mugu dancila caman kamalen a bɛ fɔ marifa min ma ko pistolet mitrailleur PM o bɛ a kɔnɔ mitrailleuse PKM o fana bɛ a la ani mitrailleuse 12,7 mm kamalen o caman bɛ a kɔnɔ Fasiridi Ba ko o t'a bannen koyi a ko jirisun kɛrɛ kɔrɔ o mobili kelen fana kɔnɔ ye kamalen min ye maaw lafiya yɔrɔ makila fɛrɛlen a kamalen ko fana caman ani dilan caman tun bɛ a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ dɛ a ko dugujukɔrɔ forow bɛ dilan ni mugujugu bɛ dilan ni fɛn minnu ye o minɛn caman fana tun bɛ nin mobili kɔfɔlen kɔnɔ a ko an ka finitigiw y'a bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'a da kolon walo Fasiridi Ba ka kuma na a ko min ye finitigiw ka ɲɛmaa chef d'état-major général des armées le général Umaru Jara an bɛnkɛ jɔnko ala ko a ye foli ni tanuni ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma ani finitigiw ma hali bi ko k'u jɔ o jɔyɔrɔ la kamalen kalikan min bɛ u bolo n'o de ye ka dugudenw lakana an n'an bolofɛnw a kamalen k'u n'o waleya Mali a fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Fasiri o ye nin ye n y'a bɔsi k'a bɔ Mali jɛti kɔnɔ kɔrɔfɔ filɛ kamalen an bɛ sɔrɔsiw fo ka segin k'u fo k'u ni ce ko an ko u ma k'u ni ce haramu u ka baara kɛta la u ni foli ka kan dɛ ala manu ala ko n'o ma fara armée Mali la Mali denw dankɔrɔba ɲi n'o ma fara mugutigiso la dɔ so bi kɛ tɔmɔgɔlon ye ɲamuganden mɔ ko ni min tɛ armée Mali dɔn kaba yegeru ye armée Mali ye ɲamuga fara a kan armée jasa ne ma se ka dɔwɛrɛ di 40 kɔ biɲɛni se do koyi ne ka ɲi maliden ye miliyɔn 23 n'a kunkanfɛn ni nin bi ya dɔrɔmɛ 40 di kamalen laban i bɛ taa so dɛ n bɛ to ka kapi wele ka bila n ka cimisɛnninw na dɛ a banna dɛ o y'i kelen la fɔli na taa n ka sukaro san ka na ja nin y'i kelen la fɔli an fila jɛ tɛ nin yɔrɔ ni warimisɛn tora i b'o ta a gwa kamalen bɛ se ka
sabari temenai sababu mene bolo abi wele ko maliwabu ikado ale sebe koro kumana akodi Jakari Keita neta ni ako ikado jafa be ko dola namarate ula ayi namara yɛrɛ bɛ sɔrɔ ko dɔ la nka janfa tɛ a la abana Keita i k'a dɔn ko an ka taa Bamakɔ yan fɛn min ye lakana sabatibaliya i k'a dɔn a ko bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ artiste belebele min bɛ yen n'a bɛ wele ko Prince Jalo Senungaden Prince Jalo Senungare awɔ Prince Jalo o Prince Jalo Jakari Keita k'a ye degun wale sɔrɔ ka bɛn ni kununko ye ko mun kɛra ale min ye i k'a dɔn nɛgɛ kanɲɛ 1 waati 1h du matin n y'a to ala ma fasirikɛba ko a ko an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Septième siècle kamalen o ye piano faraba ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o de kɔni i ka dɔn o fari kun man di a la Prince Jalo a n'a ka tɔndenw de wulila u bɛ t'u ɲɛ da cɛkɔrɔba in kan ka foli bila a la madama i ka dɔn cɛkɔrɔba in ye maa ye maa min bɛ i ka dɔn ari kɔnɔ bi maa dogolen tɛ u taara ka t'u ɲɛ da a kan kamalen u segintɔ ka bɔ a ɲɛdayɔrɔ la kan Prince bɛ se a ka kare kɔnɔ tuma min na ko y'a sɔrɔ mobilitigi dɔ jɔlen de don mototigi dɔ jɔlen don moto Jakarta la i ka dɔn bulusi dɔ bɛ a kan na n'o ye fini fiman ye a jɔlen don dimini na Prince jigin ani cɛ ka bɔ Prince kɔfɛ ka kisɛ k'a la si ma kɔrɔnsi ye n y'a to n kala mɔ sɛbɛnnikɛla ko boy a ko a tigilamaa filɛ ka kisɛ de kɛ Prince Jalo la nka min ye i k'a dɔn ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ i k'a dɔn a ye kisɛ kɛ Prince la cɛ don Prince banana nka i ka dɔn a kun bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko a bɛna sɔrɔ o yɔrɔ la i k'a dɔn o kɔni o ma kɛ fiyewu Prince ka duwawu kolo giriyara a ka barika sinsinna faso duwara ye basiw duwara ye faso wulila k'i jɔ faso ni bulonda sɛbɛnkɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye i ka dɔn maa min ye marifa in ci kamalen i ka dɔn a tigi kɔni bolila maa t'a ta yɔrɔ dɔn n y'a to ala ma nka an bɛ don min na ko bi Prince Jalo ko k'a fɔ maaw ye ko in jatigɛ de bonyana ka tɛmɛ a masiba kan ala k'a kɛ ten ala kana baasi foyi k'a la pati sakana a ye sufɛ banabaatɔ filɛ yɛrɛ dabila a ma ɲi sɛbɛnkɛla ko a ko nin ko in bɛ kɛ kuma min na nɛgɛ kanɲɛ 1 waati Prince Jalo kɔni bolila i k'a dɔn i ka dɔn mobili sɛgɛrɛ nka o y'a sɔrɔ min ye i ka dɔn jolifɔ min bɔra a la kangale a tun bɛ ka dankari kɛ a la u ma bila dankari la o yɔrɔ bɛɛ u y'u bila ka na i ka dɔn u y'u tilen ka na dɔgɔtɔrɔso la kiliki dɔ bɛ yen ka taa yen ka taa furakɛli bolo da nka Prince Jalo i k'a dɔn k'a kɔni banana an bɛ minɛ ko bi a b'a ka so nɔgɔyara bi kosɛbɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn u ye wulikajɔ ka se dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw y'u se kɛ tabarikala ala ma sɔn ka Prince nin di nin tigi ma fiyewu ayi a waati ma se ban min ka Prince la dɔnkili u ka di kɔlɔkɔlɔ la de n ko i sigilen to i la so ka sin k'i kɛ dutigi i la denbayarɔ o b'a la dɛ n ko n'i y'a lamɛn i bɛ sin ka cɛya minɛ ta k'i jɔ de siga ko nin t'a la fajiri kamalen an bɛ to a kɔnɔ a bɛ ɲɛ n dalen bɛ n ka f'i Abubakari Sidiki Sanogo kamalen denyɛrɛnin na si min ye tiɲɛ ye nka dugukila fɛ n tɛ n ba si bila ni mi ko goya i fɛ i laban na goya i ba ye Fasiridi ba ko cogo di a ko n'i y'a lajɛ anw fɛ ba Maliba kɔnɔ kamalen karamɔgɔ Sinayo ko ko a ye fiɲɛ bɔ da sɔrɔ sababu telima a ka haramu Fasiridi ba ko a ko nin karamɔgɔ ka min filɛ kamalen nin ye maa ye ni bɛɛ lajɛlen ye a dɔn sa bisimila i kalan na i ma kalan fɛn o fɛn bɛ bɔlɔlɔ dɔn minnu t'a dɔn Abubakari Sidiki Sanogo bɛɛ lajɛlen ye nin karamɔgɔkɛ in dɔn ale de tun y'a ye ko karamɔgɔ Sinayo Fasiridi ba ko tɛgɛ dara ka janvier kalo tile 10 san 2026 a ko AC 2000 o polisiso maaw fɛ k'a sababuya kɛ Bamako ale sigida 4 na kiiribo min bɛ o sariyatigi dɔ o ka sɛbɛnw fɛ Fasiridi ba ko an ka don ko in kɔnɔ ni k'a fɛsɛ a ko e bɛ se k'a ko in faamu cogo di waati min na an faso Mali kamalen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kɛnɛw kan farafinna ale jɔnjɔnba kɛnɛ kan ni o ye Marɔku 2025 ye Fasiridi ba ko kani min dɛmɛna sisan dani nɔ a ko Mali ale kun kɛn bɛ ka kɛ cɛbɔ ye kamalen ŋanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ
fasere de ba ko wuli ka jɔ kɔni nana caya a ko maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ye wuli ka jɔ ni duwawu kɛ Abubakar Sidiki Sanogo min se ma kɛ min ye o b'o o kɛ Ala bi wele kira bi wele kamale faso ni bulonda bɛɛ ma kɛ su ni ba tɛnɛmuso su kamale bɛɛ lajɛlen kɔni y'i seko kɛ fasere de ba ko o waati kelen fana na a ko nin karamɔgɔ kɛ ni o ye karamɔgɔ Sinayogo ye kamale a fana ye bɔlɔlɔ o siratigɛw ta yɔrɔnin kelen k'a jira k'a fɔ ko siga ko nin tɛ a la ni sarakaw ni a bɔra a bɔcogo la kamale ale ka sɔfɛnw ma a janfa a jɔnko Ala nin karamɔgɔ Sinayogo ko a ye kuma caman fɔ bɔlɔlɔ siraw kan fasere de b'a ko maaninfinw kɔni hakili sigi kuma caman a jɔnko Ala k'olu bɔra karamɔgɔ Sinayogo da a ko hakili sigi kuma dɔ ye fɛn jumɛn ye a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye nin kan nin ye wa min ye Maroko 2025 ye ko siga ko nin tɛ a la min ye ba Maliba ye ko ale na kɛ seba tigi ye fasere de b'a ko kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ cɛyara a ko malidenw nisɔndiyara ka bɛn ni kɔrɔfɔw ye a ko hali bi ale sini min ye kan ni yafamɛ bala 2025 min dɛmɛna Abubakar Sidiki Sanogo a ko waati min na Mali ale ni Tunisie nana ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnko Ala ko dɔ la ko a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara a ko gwɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min kɔni ye an faso Mali ye kamale ko a wulila k'i jɔ ni saraba ye a ye Bilisi ɲiyɔrɔ sara cɛw an y'o da to Tunisie la fasere de b'a ko suma ko dugumajɛ bɛɛ lajɛlen nana je k'a dɔn k'a fɔ jɔnko Ala ngala kɔni welela kira welela bɛɛ lajɛlen ka kɛta kɛ a ko nka min tora maaninfinw hakili la i bɛ o dɔn wa o de kɔni ye karamɔgɔ Sinayogo a ye wulikajɔ min kɛ ko maa caman nana ye k'a dɔn ko jɔnko Ala ko nin na kɛ karamɔgɔ Sinayogo ka baara ye ko kɔnɔ tɛ Mali ye gɛlɛya min sɔrɔ Tunisie kan dɔlaci rɔ ko Mali laban tun bɛ da Tunisie ta in na koyi fasere de b'a fɔ Mali bɔlen filɛ Tunisie ta rɔ cogo min na nin ye ko karamɔgɔ Sinayogo Mali tilara fila ye fankelen ko karamɔgɔ Sinayogo ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye fankelen ko anw nangala minɛ a ma tigɛ da o da la Ala bɔ anw bolo fasere de b'a ko a ko Ala minɛ jɔn di malo a ko an b'o sigili la an b'o filɛli la Abubakar Sidiki Sanogo Mali ale ni Senegali nana masara an ka sɔ kɛ ta la kamale an bɛ bɔ min kalama Senegali o sina kana Ala deli binin dɔ karangu tɛ balangan nɔ bi man dɔgɔ koro fasere b'a ko o bi min don na kamale malidenw bɛ bɔ min kalama jalatigɛ ba Senegali jira k'a fɔ ko ndola nin ye bita bannen ye wa malidenw aw n'a ka kasaw kuru ni ka taa so kamale ko kɛra yɔrɔnin min nɔ k'o de kɔni n'an filɛ kɛ sababu ye maaninfinw ɲinina Ala kɔ Ala welela siɲɛ caman Ala ma jaabili kɛ nka Sinayogo ye weleli min kɛ kamale ko maa o maa jaabili bila minangirinda la koyi bɛɛ sina k'a fɔ ko Sinayogo ko e de kɛra sababu ye k'an bɔ Sinayogo ye min fɔ a ma ɲɛ Sinayogo ye min fɔ fili b'i fɛ Sinayogo a ma bɛn bi a ma bɛn sini kamale bɛɛ lajɛlen wulila k'i ɲɛ jɔ Sinayogo rɔ jɔnko Ala bamananw ko suba ka fisa suba kan fɔla ye a k'o kɛra yɔrɔnin min nɔ kamale maa caman de kɔni nana damagasi sɛbɛnw don k'a jira k'a fɔ jɔnko Ala anw ye nafolo kasabi caman sɔrɔ k'a di karamɔgɔ Sinayogo ma a ka wulikajɔ kɛ yaasa ka duwawu kɛ a bɛ se fɛɛrɛ ni dabali min na a k'o sigi sen kan kamale yaasa Mali a bɛ se ka jɔnjɔnba sɔrɔ i n'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na parce que b'a fɔ musaka minnu fɔra ɲɔgɔn kan dɛ dɔ la a yɛrɛ kanubaw ni Mali kanubaw fɛ kamale k'o taara i jɔ fo CFA wari 1,200,000 bɔ ɲɔgɔn ko kamale wulikajɔ kɔnɔ parce que b'a y'a jira k'a fɔ ko maa dɔ bɛ tigɛ kɔni sira maa min na ni o ye Hayidara ye ko Hayidara yɛrɛ ye nafolo yɛrɛ a sɛkiye min bɔ k'a di k'o ye 300 millions ye fasiri b'a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dɛ a ko nin man di dɔwɛrɛ ma koyi a ko min ye karamɔgɔ Sinayogo ye k'a ye wulikajɔ kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ kan siga ko nin da la k'a ka nin nafolo kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ yaasa fɛɛrɛ bɛɛ ka sigi sen kan Mali ale ka kɛ sebaa ye jɔnko Ala faso kanu m'a bolo da Abubakar Sidiki Sanogo bɛɛ b'i ta k'a kɛcogo la a ko nka kunnafoni sɛbɛn bɛ a ka kuma na ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ koyi a ko ni maa min hakili b'a la ko karamɔgɔ ye nin kuma caya ko karamɔgɔ Sinayogo fana kɔfɛ ko karamɔgɔ dɔ bɛ min ye Sɛki Adama Kulubali ye ko ale yɛrɛ y'i kali koyi ko ni Mali ma kubu ta kamale ko ale bɛ kuranɛ bila ko ka gulɔ min ko bɛɛ fɔra
nya so cɛkɔrɔba la woyi dɛrɛ fasiri di bako a ko tɛmɛnen kɔfɛ ko san caman ko karamɔgɔ bɛ bɔ ka kuma caman fɔ koyi ko nka ko karamɔgɔ Sinayo ta nin kelen kamalen ko a na karamɔgɔ caman ladi dɛ a ko barisa ni karamɔgɔ Sinayo kamalen min ye kalo kelen k'a y'o kɛ Bamakɔ kura camancɛ rɔ a datugulen bɛɛ ko ko jɔnko Ala ko nka nin waati ninnu na min kɔni ye fiɲɛ bɔda ye k'o dira karamɔgɔ Sinayo ma n'o ye liberté provisoire ye fasiri n'a gosi k'a bɔ Malijɛti sayɔrɔ ne bɛ fili a la ka daya kunnafoni ka ja nin y'a bakuruba dɔw ye baasi tɛ a faamuyana banna Jaraja Keita fɛn min ye i k'a dɔn kunnafoni an b'a lajɛ ka don a kɔnɔ dɔrɛ min ye i k'a dɔn Maliweb n bɛ taa n'i ye ale kɔnɔna na Maliweb ko di an ka taa munumunu i k'a dɔn fɛn min ye i k'a dɔn Burkina Faso e ko tile fila in na wulikajɔ kun tɛ senna yen wa wulikajɔ ye mun ye i k'a dɔn AES jamana minisiri minnu bɛ yen n'o ye an ka ministre de la défense ye olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la Burkina Faso min kɛra ka bɛn ni alamisa don ye i k'a dɔn février kalo tile 26 don san 2026 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn nin kɛnɛba in kan min ye Burkinakaw ka ministre min bɛ yen n'a bɛ wele Burkinakaw ka i k'a dɔn maa min bɛ yen n'a bɛ wele ko général de division Célestin Sempore kamalen i k'a dɔn ministre d'état de Burkina Faso kamalen ale i k'a dɔn ministre belebele fila bisimila ministre fɔlɔ ye jɔnni ye fɛn min ye i k'a dɔn Sibi Namafara Kamara Tabu Namafara Kamara kama tigɛra sɔgɔma ka na Ɲumankura bɔ kama tigɛra i k'a dɔn sufɛ ka na Ɲumankura bɔ kamalen n kan bɛ jɔnni ma Sadio Kamara ne bɛnkɛ ni y'an bɛnkɛ sa ne bɛnkɛ Sanogo bɛnkɛ bɛnkɛ i tɛ nin kuma ninnu dabila wa kamalen Sadio Kamara ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale tɛmɛnen kɔfɛ min ye i k'a dɔn Niger tɔgɔ la i k'a dɔn belebele dɔ tun bɛ yen n'o wele ko général Salifu Modi kamalen i k'a dɔn ale tun bɛ Niger tɔgɔ la sigi kun ye mun ye ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn hakilinaw falen fɛn min ye AES jamana a bɛna san 2 sɔrɔ o san 2 anniversaire ɲɛnajɛ n'a bɛna kɛ a ko bɛna don cogo di a bɛna bɔ cogo di a lakana bɛ kɛ cogo di u sigira ka kuma o de kan u bɛnna fɔ la ka ban sɔrɔsi ninnu ko ni Ala ma baasi k'an na AES ka san 2 ɲɛnajɛ k'a bi kɛ panparanpan a bɛ kɛ fɛn ye walen ɲɛna ni Ala sɔnna ma gɛlɛya foyi tɛ ye a la u ka kuma kɔnɔna na u ko fɛn min ye i ka dɔn AES jamanaw ye degun dɔw sɔrɔ waati laban in na degun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn min ye i ka dɔn gɛlɛya dɔw donna an kan gɛlɛyaw ye mun ye maa dɔw kun nana bi an kan i ka dɔn an m'a min an m'a bɔ i k'a dɔn k'u b'o kɔndamné bi u b'o kɔndamné sini k'an bɛ kelen kɔni fɔ k'o gɛlɛya bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ni Ala ma baasi foyi kɛ an na fɛn min ye i k'a dɔn AES ka san 2 Burkina Niger Mali Ala sɔnna k'a bɛ kɛ hɛrɛ ni baden na gɛlɛya foyi tɛ ye a la Ala k'o kɛ Bokum Abdul Mumini ni y'ale ka sɛbɛn ye tabarikala Ala k'o kɛ ya Rabbi naam n bolo bila n k'i sɔn tiɲɛ maasɛbɛya tɛ hali kɛ kɛn fɛ ye cɛ ye nka k'Ala kama i ka ne kanu o tɛ kanu dɔ diya o tɛ laban o tɛ diya dɛ fasɛrɛdi sɛbɛn ko cogo di naam a ko Zambi bilama bisimila kamalen ani États-Unis ko jɔnɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko a laban bɛ ɲini ka ca fasɛrɛdi b'a ko n'i ye Zambi bilama ta k'a lajɛ bisimila a ko ani Donald Trump ka jamana bilama kamalen ko a ko k'an bɛ pati kolonbajɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo ka sɔrɔ an man di bisimila fasɛrɛdi b'a ko e bɛ se k'a faamu cogo di a ko Zambi ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ kamalen ko jɛɲɔgɔnya baara ɲɔgɔnya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale tiɲɛ don fasɛrɛdi b'a ko a ko Zambi ale masakɛ min bɛ yen bi a y'a jira k'a fɔ jɔnko Ala ko an kɔni ye Américains ye u mago bɛ min na ko Donald Trump n'a ka jamakulu mago bɛ min na jɔnko Ala ko o bɛɛ ka sɛbɛn ko ale tɛna o bolonɔbila kɛ abada yɛrɛkusɔrɔ man nɔgɔ sɔrɔ la kamalen nata bɔra fana ka wuli kubura ye fasɛrɛdi b'a ko Ala minɛ jɔn tɛ malo a ko n'i y'a lajɛ bi n'a ka biya kɔni na
agodo ba kan we ako min ye États-Unis jamana nyama Donald Trump kama le kwa ko ni ajira ka fo kwa le na Zambie ale jamana nyama ani jamana don deme ka deme ni deme tani ngusegere ako nafulo kasabi ka nota ko di umma ha kama le nafulo kasabi min na biti jo nafulo mugu chamana 367 millions de dollars wore million keme saba ani million bi wora ni million wolonvla kama le kwa no di umma sa kono sangelen pe fasedi ba ko abita sira min fe ibe odonwa ode ko ni la hauta bana min na kemme ka nyenye na min kabri lawale ni oye ya sidai kama le otemene ko fe ni yesuma ya bana paludisme ani ko kuratu ya fama bala abogare sinigi sannugo ako tuberculosis ko fene be alla kwa na ni nafulo ni ta ko di ya fama bala Zambie ma kwa be wati jamo ya sa ni mbona ko fole ubisiga kele ka banga bodi Zambie kono chumina faseli ba ko ako ta temene abane gwe ako be wati jamo miye l'Amerique jamana ani Zambie jamana kama le ku be bulo di nyama bara ulla be dagale be bi bodagale be ko ngabite faseli ba ko ni Zambie ta ka laje kama le abe fo jamana mi ma farafina kono au deuxième producteur de cuivre d'Afrique derrière la RDC comme le code des Zambie Allah akbar Allah ala ni che parti sakana wini na nyolo zoro farafina de wallahi fajiri di boko akoni awuli ga jolla je ko ka farafina da ka flabi bismillah akibaye ka foko dugujugol na fulo kwa ka cha farafina fa bie fe ako mi l'Amerique on fana taiwa ko lo fana bla ka wuli ku jore ku ni da Zambie nika ako Zambie masage ko ni yen dore tege du mare ako benga se nta bulu no bla binta bla shini ala ka na fulo mu ay tanai abana nya bosi ga bo malijeti kono malijeti wo kale ni malijeti fo kale ni bora ale kono ikado lebe do kono fani gafe kono bla kono sema min bulo ikado ni wati na kale abi wele ko Mali emergent Mali emergent ikado asibogoro kumana akoli ako anga dimana kuntiki son excellence le général d'armée Assimi Goïta abana faye number fla bla bismillah abana o blasira tabarakala number flight ni ikado anga ambassadeur kuro ya kayu blasira abana ale ambassadeur ye joli ye fane ni ikado général de division Ibrahima Dayoub Dambele ale ikado ni ale ko fabbe anga jamana kono ale ikado ale te maye mami dugoledo ko bare ni atanga alaje fane ni do to manu na Dayoub Dambele atos bo bora ko ode kama ame do mena ko bi fane ni chabai ataraka anume ka ke Arab Saoudite ambassadeur ye kabri ikado ndivyo kalo kile duro samba fla muga ani duro sa kale nga ikada kabani kunungwe jamana kuntri a bismillah nika ablasira blasira linte dora yekwe abena tabara mina ka kuma kan fo anyina maka minu ikado ni uye jamana nyama ka kuma kan ye abana de minu be natara akase ko luto poto ke ito ula ikado kamali don so ko kungo gla so ko akomi ataninga alaje kale ni ikado daru damele Ibrahim Daru Dambele ni aventure belebele de abulo ko bale jongo ala ay joro chaman ke sasiya kono ay jalabaw soro nga ka ke jamana ya ka ikar lasgi de dugu dola ko ni o shiye gele kama ikado an jamana kuntige nyanye basale kama numbe ko faye o fura basale ke ba ko akwame do ne ko bi fami ni Daru Dambele ko ni aka fere ruti dira amma ko ni sisa ko bi se ka ta ikado Arab Saoudite aka ambassadeur ya bara ni ngata ke aketo très bien merci facile flani Allah ne je magum fo ne Dayoub to mo sa adumbe ne ça fait abe Allah ne je quoi comment les Dayoub be tabarakallah monsieur le ministère là mon ministre Dayoub monsieur de ministre transport ele ko ni hey mbla ma fore mbla ça fait ay le to yoro no fe me fe ga mi fie
ala kana e den kɛ journaliste ye ala kana ne ta kɛ ala kana réparateur den kɛ réparateur ye ala kana maçon den kɛ maçon ye ala kana commerçant den kɛ commerçant ye ala k'an bɛ denw kɛ jɔyɔrɔbatigiw ye basi tɛ kamalen an bɛ san 2040 san sɔrɔ don o don 2040 i bɔra min na i bɛ k'o ye basi tɛ bɔrɔbɔ b'a bɔ basi tɛ mani faamu dɛ mani faamu kamalen an ka bi taa ɲɔngiri ye an ka bi taa bila yan an ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn voilà tunkarakew an ka foli baw ye très bien aw minnu bɛ i ka dɔn jamanajanw na Faransi États-Unis Espagne Italie ka na i ka dɔn Congo Gabon très bien Brazza voilà Sénégal Côte d'Ivoire an ka foli baw bɛɛ Mauritanie voilà ka se i ka dɔn Zambie ma an b'aw bɛɛ fo aw minɛ ka maliyɛn yɔrɔ o yɔrɔ a y'a lajɛ aw ka abonné an ka pagew la voilà an bɛ kunnafoniw di aw ka bɔ a kalama cogo min na très bien donc an b'o ɲini aw fɛ voilà ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn tout le monde mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko u ni ce u ka kulomajɔ la wa salam